Balmao, assalamu alaikum. Aw denkɛ Rasjal, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi tuguni. Émission Vision du Peuple kɛnɛ kan. Dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen, hakilina min b'an na faso kɔnɔ, ka se k'o da jamanadenw tulo kan. Heure kelen kɔnɔ, ka sɔrɔ an ma dankari mɔgɔ si ka ɲɛnamaya la. Nka an bɛ dankari fɛn na fɛn min n'o bɛ jamana bali a ka hakɛ la. An bɛ dankari maa la maa min ni ale hakilina la k'a fɔ jɔyɔrɔ min dira a ma, tagabolo min b'a la, ale bɛ se k'o kɛ togoya min ka d'a ye malidenw kɔ kan. Anw ko o de tɛ se ka kɛ. C'est pourquoi n'i ye terrain fila bɛnnen yɛrɛ i kan, i b'a sɔrɔ dɔ de ye sira bila. Aw ka Vision du Peuple kan bi, an da bɛ se ko damadɔ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, jamana bɛ lahala min na, maliden fanba ko in a kɛra kamanagan ye, a kɛra sɛgɛn ye. Min bɛ tali kɛ hali jamanadenw ka dunfɛnw na. Malidenw, nin bɛɛ kɛlen bɛ bi kamanaganko ye Mali kɔnɔ. Maliyɛn n'a ka sɛgɛn bɛɛ, anw n'an ka barantanya bɛɛ, anw kɔlɔsilen tɛ jamana faamaw fɛ koyi, anw b'o dɔn. Wa anw lakanalen tɛ jamana faamaw fɛ koyi, anw b'o dɔn. Baara ma di anw ma faso kɔnɔ, wa Mali jamana ɲɛmaaw ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa anw kana se ka dɔnniya sɔrɔ. O de la, n'a y'a sɔrɔ anw ka jamana ɲɛmaaw olu tun bɛ miiri ni anw ka kalanko ye, bi tun kan ka sɔrɔ Mali mɔgɔ kalannen tun ka ca dɛ. Nka ni mɔgɔ kalannen cayara, ko minnu bɛ kɛ yuruku la, ko minnu bɛ kɛ dibi la, o yebaga na caya. An ka ko bɛɛ kɛ pour faire endormir le peuple. O de la, ni min wulila politiki maaw la, o dala kuma ye mun ye? Ko ekɔliso 500 ani kɔ de datugulen bɛ Mali kɔnɔ. Ko nin bɛɛ lajɛlen ye banbaganciw olu ka wulikajɔ sababu de ye. Yala yan'o cɛ, système éducatif min bɛ Mali kɔnɔ, Mali ekɔlidenw bɛ cogo di bi? Ni ye anw ka jamana marabagaw senbɔ anw ka dɔnniya fagali la, a tɔ b'a den dɛ. O de kama, anw kana nkalon da nansara la, anw kana nkalon da terrorisiw la. U nana sɔrɔ anw ka kalansow a bɛɛ lajɛlen kɛra bolokɔfɛfɛn ye. Minnu y'ali marifa ta jamana kama, n fa ni n baw, n ko ninnu ye maaw de minnu bɛ yen a dɔ la u ka laɲini kunfɔlɔw, u tun ko de k'u m'u ka hakɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ. Ko yala ko ka ɲininkali kɛ dɛ, olu de ye maliden ye wa walima anw minnu bɛ jamana fan dɔ in fɛ anw de ye malidenw ye? Nin de tun ye maa ninnu ka ɲininkali fanba ye. Fo k'a kɛ banbagaci wɛrɛw nana bɔ ka far'u kan ka laɲini kɛ sisan ko ka jamana in yɛrɛ bɔsi an na. Yala Mali faamaw, n'aw tun jɔra aw jɔda la kabini kunungo, kalifa min bɛ aw bolo, aw y'o kalifa min yɛlɛma ka k'aw ta ye, n'o tun ma kɛ bɛɛ, yala aw hakili la k'a fɔ jamana in tun bɛna se nin gɛrɛntɛ in kɔnɔ wa? O de kama bi anw bɛ kangari da, kangari fanba bɛ da bi Mali faamaw ye. Maliden tɔ tora fɛn min ye, to Alama kɔfɛ, anw ko anw y'an ta to Ala ma. Anw ko n'a kɛra togo a bɛ bɛn anw ma. Ka d'a kan kɔngɔ bɛ maa min na, o kɛ man di ka mɛn tile kɔrɔ ka fɔ a bɛ kɔlɔsili kɛ. Kɔngɔ in, yala ju wɛrɛ b'a la Mali faamaw kɔ wa? Nasamusow bɛ don sugu kɔnɔ, n'a tɛ se ka san. Minnu bɛ yen k'a fɔ olu bɛ siyɔrɔ ɲinina, n'o siyɔrɔ tɛ se ka sɔrɔ bɛɛ ni siman tɛ, o siman ko fana kɛlen bɛ kabako de ye bi Mali kɔnɔ. Anw m'a ye Mali julaw, olu bɛ bɔ ni anw ka baganw de ka taa feere jamana wɛrɛ. Nka o bɛɛ n'a ta, anw ka fugakɛnɛba, jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ, le Grand Sahara, bagan ka ca yen dɛ. Nka ɲina, seli min kundalen don an kan, n'i y'a ye kow bɛna gɛlɛya dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Banbaganciw de jɔlen bɛ anw ka jamanaden hɔrɔnw ni dugubaw ninnu cɛ, u kana se ka taa bagan k'a di maaw ma seli ka se ka kɛ hɛrɛ la. Nin bɛɛ ye kɛlɛ fɛrɛ dɔ ye o. O de kama u bɛ ka baganw minɛ. O bagan minnu bɛ ka minɛ dɛ, anw ka jula dɔw fana bɛ ka bagan dɔw bɔ ka taa n'a ye jamana wɛrɛw la. Yala anw b'an ko min ka taa ja min? O de kama anw ka bi Vision du Peuple bɛna daminɛ. An b'a daminɛ ni mun de ye? Anw bɛ sitanɛ de gɛn ka bɔ an ka baro la. Yala n'a fɔra ko sitanɛ, yala sitanɛ tɔgɔ dɔrɔn don wa? Ayi, hali adamaden sitanɛw bɛ yen. Walahi adamaden sitanɛ ka jugu ka tɛmɛ sitanɛ min ko fɔra dali masa fɛ ka tɛmɛ o kan. O de la Ala k'anw kisi k'anw don adamaden sitanɛw kalo dibi la. Jamana marabaga min bɛ jamanadenw ka foroba nafolo k'o yɛlɛma, k'o don da wɛrɛ fɛ k'o ka sago ye, ka t'o don foro la, k'o don mobilibaw la, k'o don bazɛn na, hali min bɛ jamana suɲɛ cogoya wɛrɛ la kɛ. I m'a ye sigida 4nan josariya nɔbɔba, kiri matarafaba, a ye kibaruya bɔ ka bin wa? Ko jama caman de bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ye jamana foroba baarakɛlaw ye, ja sɛbɛn min y'olu don jamana foroba ca la,
ko olu ye sɛbɛn ŋanamunenw de ye. Commune 4 procureur ka wuli ka jɔ a ɲɛsilen bɛ nin de ma sisan. N b'a fɔ Bamakɔ procureur bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ hali malidenw ɲɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ anw farala ni josariya tigilama ninnu kan, anw bɛ se ka kɛ maaw ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka boloda maaw kan, maa minnu hakili la k'a fɔ Mali ye olu fata de ye. Mali nana olu ka kɔɲɔminɛ de la. E bɛ taa jamana foroba baara la, a dɔnniya t'i la, a sɛbɛn t'i bolo. Allahu akubaru. O kama bi wallahi anw bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an ka baro la. Sitanɛ jumɛn ko don? Hadamaden sitanɛ anw bɛ siron ɲɛ ka tɛmɛ hali Ala ye sitanɛ min ko fɔ a ka kuranɛ sanuma in kɔnɔ. Malidenw, anw ka bi donkan a bɛna k'o de ye. Nka an b'a da u tulo kan, an da bɛna se ko damadɔ ma. An balimakɛ min n'ale bɔra ni sɔrdasiw u don fini ye, hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ fana ye golo masirilen taba ye kɛ, nka a yera jabarani so dɔ ka Mali kɔnɔ yan, a bɛ ka kuranɛ gafe a bɛ k'o kalan. Kabini nin ko in de yera ko nin ma bɛn a ka faamaw ma minnu bɛ yen n'olu ye kɔlɔsili kɛbaw ye, golo masirilen tabaw, olu ka baaraw la, k'olu ye an balimakɛ Danogo minɛ ka don bɛrɛ la. Tiɲɛ don, Mali silamɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique di Mali ye, hali n'a y'a sɔrɔ a donni kelen tile ma tuba ta tun bolodalen bɛ maa caman bolo, nka nin m'a to maaw ma nin ko in k'u kunkan ko ye. O conseil ka wuli ka jɔ y'a to an balimakɛ Danogo kɔni ale y'a yɛrɛ sɔrɔ. An da bɛna s'a ma kun jumɛn y'a to Danogo ale kɔni tun minɛra ka bila sansara kɔnɔ. Maa caman kumana kan, hali Sufi Bilali Jalo n'ale ye sufiw olu ka bere minɛba ye anw ka jamana kɔnɔ yan, a y'a fɛla fɔ. Maa wɛrɛw yera minnu ye fɛla wɛrɛw fɔ min ni Sufi Bilali Jalo fɛla tɛ kelen ye. Nin bɛɛ ye jamana ko de ye, nka anw bɛ n'u bɛɛ lajɛlen lamɛn bi. Balimaw, an da sera fɛn fɔlɔ min ma n'an ko a ma nanzarakan na la vie chère, da bɛ malidenw ye bi, sunɔgɔ tɛ malidenw ye. Maliden minnu bɛ hali togodala duguw kɔnɔ, a bɛ komi olu ta bɛna juguya ka tɛmɛ anw ta kan n'an ma nin ko in ɲɛɲini joona. Foyi tɛ se ka san bilen Mali kɔnɔ. Baara tɛ yen, lakana tɛ yen, dɔnniya tɛ yen. O de kama fɛn min Mali faamaw kan ka dɔ b'u ka duntaw la, ka daminɛ min ye jamana marabagaw ɲɛmaa ye bi, n'a nana fangaparon kɔnɔ, Hasimi Goyita, e ka taa Gabriel Touré da la bani. Yala aw tɛ taa Ponge da la wa? Aw ka taa lajɛ. Maaw bɛ yen olu tɛ da la dumuni ɲini bilen dɛ, olu bɛ kɛnɛya de ɲini. Fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka se k'u kɛnɛya. Dr Choguel Kokala Mayiga kɔni tɛ, ale min ye jamana minisiri ɲɛmaa ye bi, n'ale dala gɛsɛ tun ye ko ka dɔ bɔ jamana marabaw olu ka dunta la. A yɛrɛ b'a la bi o, ni dali masakɛ bɛ fɛ k'a ka jɔn kɔrɔbɔ, a b'i bila ko la ko min ni e yɛrɛ delila ka kuma kan ka tɛmɛ kɔrɔlen. Ni Dr Choguel Kokala Mayiga y'a kɛ, a ye ko ɲuman kɛ. Jamana directeur fo ka se jamana foroba baarakɛlaw ma, nin ye wagati de ye, wagati min ni jamanadenw kan ka fiɲɛ sɔrɔ. N'a tɛmɛna nin kan, wallahi fasodenw bɛ wuli ka ko k'u yɛrɛ ye, ko min b'a to u bɛ kisi malo wa u bɛ kisi saya ma. Nin ko in tɛ se ka to nin togo in na. O de kama sɔgɔmada in na an da bɛna s'a ma, wa an da bɛna se ko min fana ma min ye jamana terrain ye, n'an ko a ma ko terrain voyageur, hali ka se terrain minnu bɛ yen n'u bɛ maaw bolofɛnw donni ka bɔ dugubaw kɔnɔ ka taa dugubaw kɔnɔ, n'an ko a ma ko locomotive. A dara an tulo kan ka fɔ kunkolo min bɛ nin wagon ninnu sama, ko kunkolo dɔw k'olu dilanna. O de y'a to terrain tɛmɛnen chemin de fer ɲɛmaaw syndicat yɔrɔ la, olu tun ye n ka maa welelen ye, n'u fana bɛna baro kɛ bi o. U ye min fɔ terrain ko la, aw bɛna dɔn tiɲɛ yɛrɛ la tigitigi n'a y'a sɔrɔ terrain wulila. Nka bɛɛ n'a ta nin ye hɛrɛ de ye jamana ma o, nin ye hɛrɛ de ye faso ma. Aw ka to lamɛnni laban nin bakuruba saba in, anw bɛna nin cɔgɔri fo ka se waati banni ma bi. Ne hakili la k'a fɔ aw jamanadenw, anw bɛ ko o ko la bi, wallahi o ye ka aw bɔ kunpanna aw fa jamana kɔnɔ, k'aw ladɔnniya ko la ko min kuma dɔ la a bɛ segin u kɔnɔ walima a bɛ bara u kɔnɔ, bara minnu n'u da sɔalen don. Ni Ala sɔnna ma, anw bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ fasodenw kana jigin anw n'an ka baara in kɔnɔna na. O de la rempart o y'a nanzarakanama ye, o ye min bɛ jɔ kɛlɛ faso ka hɛrɛ tangani o foroba bulonba kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na. A bɛ fɔ de ma ko rempart. N'i ye Ala y'anw ka jɔnjɔn ta k'a lajɛ, a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la ko debout sur le rempart. An ka wuli k'an jɔ cɛw jɔyɔrɔ la dɛ. Ni ye radio dayɛlɛnna, radio min n'o mankutu kɛr'o ye walima n'o bangeni sɛbɛn kɛr'o ye, anw kan ka ko bɛɛ kɛ k'o radio in dɛmɛ a ka se ka se a seyɔrɔ la. Ne b'a dɔn an fa n'an bakɔrɔw caman bɛ yen bi, olu bɛ radio lamɛn ni alamisa donyaw sera. Kuma dɔ la ni jɛmukan min ni segin bɛ k'a ka sibiri sɔgɔmadaw fɛ, aw caman b'a lamɛn o. Nɛgɛ kaɲa 9 misibo tile, hali segingani
o tɛ fɔ maaw kɔ jamana in kɔnɔ yan wallahi anw b'aw fo ka wale ɲuman dɔn jamana in bɛ yɔrɔ min na ni jamana in denw sera sabali ye ni jamana in denw sera ɲɔgɔn minɛ ye ni jamana in denw sera hakili jagabɔ ye ten sa yala waati ma se anw ka ɲɔgɔn ka gulokiw bila wa yala waati ma se anw ka jamana in tanga wa o de la anw ka jamana de kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ min b'a ka fanga laban o man ca dɛ ka d'a kan ko min bɛ labɛn ka bila jamanadenw ye o tɛ hɛrɛ ye wari min kan ka don jamanadenw ka musakaw la u ka lafiya san 5 kɔnɔ n'o wari ŋanamuna n'o wari n'o kɛra maa damadɔ posi kɔnɔ fɛn ye malidenw a ka ca Ala fɛ jamanaden tɛna sɔn nin ma ka d'a kan anw b'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta waati min na a ma ta kulonkɛ la dɛ wallahi maa caman de bɔnɛna nin na walasa anw ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ anw fa Amadu Jikɔrɔni y'a fɔ ko Sudan waati min na anw bɛ nansara ka mara kɔnɔ a ko maliden walima Sudanka tun ka ca ni maa 500 ye nka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ ta don min na an tɔ tun tɛ tɛmɛ maa 3 million ɲɔgɔnna kan o de la maliyɛn dɔnna ni dusu de ye maliyɛn dɔnna ni wulikajɔ de ye maliyɛn dɔnna ni jamana kanuni de ye wallahi maliyɛn b'a fa jamana fɛ i ma tungarankew cayalen haw hakili la k'a fɔ maaw bɛ bɔ maliba in kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan dɔwɛrɛ la wa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa du dahirimɛ de ɲini maa min bɛ wuli a yɛrɛ ma k'a fɔ n bɛ taa jamana wɛrɛ la jamana wɛrɛ kanu kama o ka dɔgɔn dɛ o la anw ka tungarankew kalata min natɔ filɛ a ka kan nin sen aw kana kɛ maaw ye minnu n'u nunjuru bɛ sama maa fɛ ka tila ka t'u di maa wɛrɛ ma ko maa min bɛ aw nunjuru sama ko y'aw nindɔngɔmaa ye bɛɛ lajɛlen k'i ka candidat évaluer ɲina i yɛrɛ ye n'a waati sera wallahi maa ɲuman ye maa min ye anw da bɛna s'a ma k'a fɔ anw ye société civile ye tiɲɛ don nka anw man k'an sigi ten ka maa kolon natɔ ye jamana kunna ko anw t'o fɔ wa maa ɲuman o ye maa min ye wallahi ɲina anw da bɛna s'o ma k'o ɲɛfɔ ye malidenw nin de y'an don gan ye bi jɛmu kɔnɔ anw b'a ɲini aw fɛ aw ni anw an bɛɛ lajɛlen ka to lamɛnli la fo ka se lɛrɛ kelen dafali ma aw bɛna bɔ ko caman kalama bi anw ka nin jɛmu in kɔnɔ nka yan'o cɛ dɛ an tɛ sitanɛ in gɛn wa ne ye sitanɛ gɛn o n y'a gɛn n da jukɔrɔ kabini n bɛ baara in daminɛ waati min na ala ye n seere ye anw bolo tɛ don nin baara in na k'a sɔrɔ anw ni sitanɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an k'a gɛn dɛ anw k'a gɛn togo la togo min f'a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a gɛnna an k'an dɔgɔninw lamɛn olu b'anw bilasira ala ka anw ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ibilisa tɔɔrɔ ma ni sitanɛ gɛnna a ye labɛnw sabati anw bɛna bi jɛmu daminɛ wa bi jɛmu in wallahi aw bɛna nafa caman sɔrɔ a kɔnɔ bakuruba 3 kɔnɔ aw ka to lamɛnli la aw ka radio Rampart kan 97.9 ni nin wagati in sera alamisa donyaw fɛ nɛgɛ kaɲa 10 aw ni Rasjal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka baro la an ka sɔrɔ ka babu in sigi balimaw aw bisimila an bɛ sigi ka na donkan kɔfɛ an man da don fɛn fɔlɔ min na k'o ɲɛfɔw ye bi n'a kuma kɛra furukufuruku ye mɔgɔ caman nisɔngoyalen don wa dɔw ko faamuyalibaliya don an ye ja dɔ ye réseaux sociaux ka dɔgɔkun in kɔnɔ a kuma cayara kosɛbɛ an balimakɛ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Ibrahim Daɲogo porteur d'uniforme don a bɛ corps min na anw kɔni ye bere min y'a kun na n'a ma kɛ brevet a bɛ kɛ gendarmerie ye a bɔra ka kuranɛ da ɲɛkɔrɔ ka kalan nka a bɛ kuranɛ kalan wagati min na fini min tun b'a la o ye armée ka fini de ye mais a bɛ télévision de fana kan mais n'i y'a ye anw ye ja ye cogo min na c'est écrit Danbe TV a bɛ komi kuranɛ in kalanna Danbe TV de kan nka il était habillé d'uniforme des militaires maintenant kuranɛ kalan in de ja nana ye n t'a dɔn a kɛra wagati min na nka sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na vidéo kura don o vidéo kɔrɔ don o l'essentiel c'est le fait ko min kɛra o de bɛ évaluer n'a y'a sɔrɔ ani ɲangati ka kan walima n'a ni ɲangati man kan maintenant a seginnen ka taa kan kɔnɔ a ka chef minnu bɛ yen nɔ n'o ye sɔrɔsi chef ye k'olu de ye sariya dɔ ta ko k'a ɲini ka Ibrahim Daɲogo ka minɛ ka don bɛrɛ la parce que k'a ye kuranɛ de kalan mais depuis ne ye image ye yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ kuma cayalen bɛ fan bɛɛ sur les réseaux bɛɛ bɛ k'i ta fɔ armée ɲɛmɔgɔw bɛ dɔgɔya fɛn bɛɛ bɛ fɔ a ye kuranɛ de kalan aw ye kuranɛ jugu de ye aw ye ala jugu de ye kuma caman fɔra an y'a bɛn mɛn maintenant ne ye ja in ɲini ka ja in ye min kɛra dabalibanko ye ja kɔnɔ n taara sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka kuranɛ kalan il était habillé d'uniforme des militaires m'a fɔ mɔgɔ man ka kuranɛ kalan dɛ
nga aya kala ni fini minye kabini nye janye yoro mina mado ka fo manga wulila fini de nofɛ nga manga ma wuli kuranɛ nofɛ mais a interprétera togo mina c'est comme mɔgɔ minnu ye Ibrahim Danogo minɛ olu bɛ kuranɛ contre de la c'est les ennemis de l'islam u bɛ fɛ ka diinɛ de latunu ka bɔ Mali kɔnɔ kuma fɔra togo mina ni mɔgɔ min ma hakili bila baara la ni dusu kɔnɔ hakili ɲa ko la a ka ca Ala fɛ i bɛ bi jan kɔnɔ wa i bɛ bi jan min kɔnɔ o ye nin jan de ye komi Ibrahim Danogo minɛra kasa min tun b'a nɔfɛ o ye kuranɛ kasa ye ni kuranɛ dun fɔra bi cakɛda jumɛn bɛ Mali kɔnɔ min ka kan ka kuranɛ kalannaw la fasa ka kuranɛ dungɛw k'u défend o ye conseil islamique de ye le haut conseil islamique du Mali o conseil islamique tulo donna kuma la u ko k'u ye kuma in mɛnlen u fɛ u wulila ka se sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ma ko kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛ don wa aw kelen bɛ ka mɔgɔ dɔ minɛ ka datugu ko ka da ka k'a ye kuranɛ de kalan donc ni mɔgɔ min y'a mɛn nin cogo la a b'a to i bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ diinɛ ye a b'a to i bɛ wuli ka guloki bɔ k'a da pour que au moins Ala ka kuranɛ kalanbaga kana dɔgɔya kuranɛ kalanna ka baraji Ala dɔrɔn de b'a da dɔn anw ka sɛgɛsɛgɛli bɛ ka bɔ n'a ye ka yira k'a fɔ ko in a taara ni dusu ye tiɲɛ don nka ko in ma lakale a lakale cogo la a yira k'a fɔ armée ɲɛmɔgɔw tun ye sanction min ta Ibrahim Danogo kama d'abord kuranɛ min kalanna Danogo fɛ a kuranɛ a utilité a nafa ka bon diinɛ yɔrɔ la mais est-ce que Ibrahim Danogo jagoyalen de tun bɛ ka sɔrɔsi fini don ka taa kuranɛ kalan wa a yira k'a fɔ a tun bɛ se ka fini wɛrɛ don ka taa kuranɛ kalan nka ni ye armée ka fini don ka taa kuranɛ kalan ni mɔgɔ dɔ fana ma faamu o b'a ko ayi ko armée ko i b'a sɔrɔ ko olu tɛ Ala ko la wa i b'a sɔrɔ n'i donna sɔrɔsiya la a bɛ komi i ni Ala o ye fo k'an bɛn sa fo lahara don min na i ka sɔrɔsiya fo n'i taara retraite la dɔw b'a ye o angili fana la ayi balimaw n bɛ min fɔ aw ye nin bɛɛ kɔfɛ an ka jamana minnu b'a tariku dɔn minnu b'a sigicogo dɔn Mali soldasiw depuis u bɛ créer don min na Modibo Keyita ye indépendance totale de di armée ma o de la armée kɔn ko kibaruya a bɛ fɔ armée de kɔnɔ fo ka armée bali armée sokɔnɔ kuma ka bɔ kɛnɛma ni cɛ o cɛ bɔra n'a ye ko k'i ɲangi o de la u ye armée tɔgɔ da la grande miette veut dire quoi la grande miette o kɔrɔ bamanankan na o ye boboba de ye sɔrɔsikɛ bɛ ko dɔ ye i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ civil don a bɛ se ka kuma a bɛ se ka dénoncer a bɛ se ka protester nka ni soldasi bɛ kuma ale kumacogo bɛ yen wa soldasi tɛ se ka kuma a yɛrɛ ye f'a ka ɲɛmɔgɔw ka jɛ d'a ma ni donna kiiritigɛlaw ka yɔrɔ la la justice on dit là-bas que le parquet est hiérarchisé mais n'i taara sɔrɔsiw ka yɔrɔ la mɔgɔ min b'i ni san cɛ n'i bɛ fɛ ka ko o ko kɛ i bɛ jɛn ɲini o fɛ o de bɛ jɛn d'i ma donc n'i ye ko min kɛ n'a kɛra ko min ye i n'o bɛ jɛ k'a tɔnɔ ka tila walima i n'o bɛ jɛ ka bonɛ tila armée sigilen don nin de kan o de la discipline armée kɔnɔ n'o banna don min na e ni ne min b'a la bi k'a fɔ Danogo ye kuranɛ kalan u y'a datugu ni discipline b'a la armée kɔnɔ don min na o ye armée ko bannen ye donc ni sɔrɔdasiw ye nin ko kɛ ne tun b'a fɛ mɔgɔ minnu tun bɛ fɛ ka nin ko dɔn an tun ka bisigi bila fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛli bila ɲɛfɛ n'a y'a sɔrɔ Danogo minɛkun ye de k'a ye kuranɛ de kalan kuranɛ bɛ ka kalan misiri joli kɔnɔ sisan ne bɛ kuma la aw fɛ wagati min na kuranɛ bɛ ka kalan Zawiya kɔnɔ kuranɛ bɛ ka kalan fan bɛɛ a ye taa duguma kalandenw lajɛ u bɛ ka kuranɛ kalan karamɔgɔw bolo anw yɛrɛ ye kuranɛ kalan Lafiyabugu Amadu Bilen bolo donc ça veut dire que kuranɛ ko tɛ a ye ko min kɛ u ye nin dabɔ ka kɛ misali ye tɔw ma n'i donna armée kɔnɔ ka ban i ta t'i yɛrɛ ye i bɛ commandement de kɔnɔ donc n'i bɛ ko o ko kɛ i kan ka kɛ i ka ɲɛmɔgɔ ka jɛn kɔnɔ n bɛ min fana fɔ a y'a lamɛn kuranɛ min kalanna Ibrahim Danogo fɛ est-ce que armée bɛ se ka Danogo bali ka kuranɛ kalan a ka so wa ayi armée tɛ se ka cɛ si bali ka kuranɛ kalan i ka so k'i tɔgɔ ko sɔrɔsi k'i tɔgɔ ko gendarme walima policier a tɛ se ka kɛ même si les polices sont démilitarisées maintenant armée bɛ se ka mun de kɛ armée bɛ se ka denw bali u kana bɔ publiquement k'u afficher ni coloration dɔ ye bi Danogo ta bɛ ka fɔ k'a gosira ko kuranɛ mais n'a y'a sɔrɔ Danogo kelen tun bɔra de ka parti politique dɔ majamu ni Danogo kelen tun bɔra de sɔrɔsiw ka règlement u ka éthique ni déontologie tɛ sɔn ko min ma ni Danogo tun y'o ko kelen kɛ
kuranɛ ko tun tɛ fɔ nka a tun bɛ gosi k'a ye surasiw ka sariya sɔsɔ. Donc o de la n b'a fɛ an ka nin ko bila o minɛn de kɔnɔ. N'an y'a bila o kɔnɔ i b'a ye an b'a faamu an bɛ bɔ kuranɛ ta kɔnɔ k'a fɔ k'a ye kuranɛ de kalan u y'a minɛ k'a datugu ayi o kuma n'o fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ne yɛrɛ bɛ micro bila an bɛɛ bɛ jigin dugu kɔnɔ ka taa kuranɛ nɔfɛ kɛlɛ kɛ ka d'a kan Ala ma livre da diɲɛ kɔnɔ livre min barika ka bon ni kuranɛ ye nka ni ko fɔra ten a bɛ dusuw bɔ. O de la danga caman donna armée ka dɔgɔkun in kɔnɔ o de la kuma caman fɔra armée ma dɔgɔkun in kɔnɔ vraiment an b'a ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ ka yafa deli armée fɛ i y'a deli publiquement o i m'a deli publiquement o aw caman bɛ tunga fɛ aw de bɛ ka vidéo kɛ ka armée neni a y'a dɔn k'a fɔ surasi minnu bɛ yan u bɛ ka an fa n'an baw de lakana anw taga kun ye de ka wari sɔrɔ ka na du ta ka na du jɔ ka se k'an ka vie réaliser dans les meilleures conditions nka e bɛ taa min ka wari ɲini na jɔn de bɛ k'i bangebagaw lakana c'est les militaires. Donc surasiw tɛ nin mérité. Maintenant u fana ye décision min ta bamananw bɛ kuma dɔ fɔ yanni dɔ kana taa fɔ ko Rasjal ye filangafo ye u ye décision min ta yanni u tun ka Ibrahim Danogo datugu o ye an ye min mɛn nka an ma se Ibrahim Danogo ka ɲɛmɔgɔw ma anw ye kibaruya min mɛn ko Ibrahim Danogo bilala cour de kɔnɔ k'a tɛ taa so nka ani mɔgɔ minnu bɛ garde la don a bɛɛ taara tagacogo la ils étaient libres de leur déplacement. Donc o yɔrɔ la ni mɔgɔ min ko embargo tɛ an b'a fɔ embargo kɛra Ibrahim kan ça veut dire que Ibrahim était privé d'aller et retour donc a ka liberté yɔrɔ dɔ tun minɛra la ni minnu ko kaso don indirectement an b'a kɛ kaso ye nka mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn Ibrahim Danbele bɔra Danbe TV kan surasi ka bɔ ka taa télé la ni dun kumana télé la armée b'i mɛn ni kumana télé la namima b'i mɛn ni kumana télé la kafiri min tɛ Ala yɛrɛ fɛ o b'i mɛn diinɛmɔgɔw b'i mɛn bɛɛ b'i mɛn est-ce que yanni surasi ka taa bɔ télé la a man ka jɛ ɲini a ka ɲɛmɔgɔw fɛ wa o tɛ télé dama ye dɛ hali kan kɔnɔ anw ye kunnafonidilaw de an b'a dɔn n'an taara kuma dɔ la k'an bɛ porteurs ɲininka ko dɔ b'i kun kan i tɔgɔ fɔlen don dossier dɔ la i tɛ bɔ i k'i yɛrɛ jɛya yanni u ka nin ko dabiri i da la a b'a fɔ ko ayi ko hali n'a y'a sɔrɔ ni ne kumana o b'a to jama bɛ danna ni kumana o b'a to jama bɛ sɔnye nka an ka taa fɔlɔ an ka taa an ka ɲɛmɔgɔw bara an ka taa jɛ ɲini u fɛ ni n ka ɲɛmɔgɔw ko n ka kuma n bɛ bɔ ka kuma anw ka baara la a bɛ kɛ ten de wa anw t'an yɛrɛ bolo anw bɛ faso de bolo wa anw ka baara fana la mɔgɔ min b'i ni ko cɛ i kan ka ko to t'a la nka ni Daɲogo bɔra bi ka kuranɛ kalan télévision kan armée t'a kalama a ka hiérarchie t'a kalama ɔ sini Jean Baptiste minnu bɛ armée kɔnɔ sini Paul min bɛ armée kɔnɔ est-ce que o fana tɛ se ka bɔ ni église ka document ye ka t'i sigi ORTM ka k'o kalan ka bible kɔnɔ ko fɔ mɔgɔw ye wa a bɛ kuranɛ maîtriser a t'a maîtriser n t'o kɔnɔ dɛ nka armée ka sariya kɔnɔ min fɔra an ye a yera k'a fɔ ni surasikɛ bɛ ko o ko kɛ a kan k'i sara nka n'an y'o instrumentaliser k'o yɛlɛma ko ayi k'a ye kuranɛ de kalan ko de la k'u y'a minɛ k'a datugu l'armée n'a jamais été contre le Coran min y'a datugu o fa silamɛ o ba silamɛ min y'a bila velon kɔnɔ o fa silamɛ o ba silamɛ u tun bɛ fɛ ka misali dɔ de yira o de la o conseil islamique talen a ko ma gɛlɛya ka da mun kan ka da kan u tun bɛ fɛ ka misali de di ka yira k'a fɔ surasi bɛ ko o ko kɛ a kan k'i sara ka ɲɛmɔgɔw la ne bolo bi yanni an k'a fɔ k'an bɛ Ibrahim Daɲogo défend an kan ka ko min kɛ bi o ye ka bɔ ka taa ɲininkali kɛ fɔlɔ Ibrahim Daɲogo yɛrɛ la don min na i bɛ taa télévision kan Danbe mɔgɔw ye reçoit n'a y'a sɔrɔ a kɛra télé Danbe de kan i nana télévision ka immeuble kan don min na tu étais habillé d'uniforme est-ce que télé mɔgɔw y'a ɲini k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ni sariya bɛ bɛn walima n'a tɛ bɛn wa o tun kan ka dɔn yanni kuma ka d'a ma armée tɛ kulonkɛ fɛn ye armée de b'an lakana armée de bɛ terrain kan n'an ma se ka min kɛ pour que k'u moraliser an kan'o kɛ k'u démoraliser donc n'i donna surasiya la i ka du ta t'i ye bilen i fa ta t'i ye bilen i ba ta t'i ye bilen jamana de ta y'i ye donc i b'i conformer komi jamana y'a laɲini cogo min na pour qu'au moins i bɛ bila baara min na i kana taa ko kɛ ko min n'o ma ɲini i fɛ n balimaw nin de ye armée indisi ye maintenant mɔgɔw bɔra ni misali wɛrɛ ye alimami dɔ bɔra Lafiyabugu Ala ka hinɛ la Dawuda Hayidara Lafiyabugu misiriba alimami a fatura 20 janvier dɔ la a fana ye guloki dɔ don n'o ye surasiw ka guloki ye o senfɛ a ko formation bɛ kɛ cogo min na ko k'a ɲɛɲini surasi cɛta bɛ kɛ cogo min na ko k'a ɲɛɲini ko denmisɛnninw bɛ ka taa postuler u bɛ k'u suɲɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ladon mɔgɔ minnu t'a mérité olu bɛ ka don tenue kɔnɔ mais est-ce que
alimami ka soldats ka fini don normalement est ce que dagalen do wa mise ka min fɔ o dagalen tɛ ka da kan an bɛ Mali min kɔnɔ laisser aller de bɛ Mali kɔnɔ an bɛ Mali min kɔnɔ fɛn min bɛ ni a bɛ kɛ n'a kɛra laada ye n'a ma farati Malien hakili la k'a fɔ ko laada de bɛ yɛlɛma ka kɛ sariya ye ayi laada tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ sariya ye alimami bɔra a bɛ ka mɔgɔw ka hakɛ ɲini et puis a bɛ ka armée soutenir à l'occasion du 20 janvier a kɛra Lafiyabugu école B misiri kɔnɔ Dawuda Yatara minɛra don min na ka datugu Kati Dawuda ka accusation dɔ ye mun ye a fɔra ko Dawuda bɛ minɛ don min na ko sɔrɔdasi guloki yera a ka so gendarme guloki yera a ka so ko teni min bɛ ni lakanabagaw kan ka don ni mɔgɔ wɛrɛ man ka don ko o gulokiw taara ye Dawuda Yatara ka so ça veut dire que ni sɔrɔdasiw tɛ mɔgɔ wɛrɛ man ka don an caman bɛ yen bi an bɛ sɔrɔdasi kulusi don an caman ye mécanicien ye bi an bɛ armée ka guloki don parce que état de jasira i ye sɔrɔdasi ye i bɛ sɔrɔdasi ko kɛ walima i tɛ sɔrɔdasi i bɛ taa ka bɔ yen donc c'était un peu ça minnu bɛ ka jamana wɛrɛ image fana nati u bɛ mɔgɔ dɔ bɔ a bɛ tenni na a bɛ ka kuranɛ kalan généralement a bɛ kɛ arabu jamanaw de image ye ka caya ani Soudan est ce que olu sariya est ce que olu ka commandement ani anw ka armée commandement ye fɛn fɔ wa olu ka armée kɔnɔ i b'a sɔrɔ misalila danaya bɛ se ka da armée den bɛɛ kan bisigila a bɛ se k'a fɔ ni karisa taara ka bila nin yɔrɔ la ko bɛ ko la a tɛ se k'a kɛ parce que n'a y'a kɛ a b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ armée tɔgɔ tiɲɛ n'a y'a kɛ a b'a dɔn k'a fɔ a b'anw tɔgɔ tiɲɛ a b'a a to an bɛɛ bɛ lagosi sɔrɔ o kama a t'a ko kɛ donc o kama armée bɛ se ka puissance walima privilège dɔ d'a ma a ka bɔ ka ko bɛɛ kɛ nka ni dugu ka lakana nana a bɛ marifa da tellement armée ka bon sɔrɔsikɛ n'a bɛ seli aw bɛ sɔrɔsiw ye ka seli ni rangers ye u bɛ ji k'u tɛgɛ la ka mun ka samara la ka jɔ ka seli nin bɛɛ kun ye de walasa n'a tora ka samara bɔ ni jugu nana pour que sɔrɔsikɛ ka tila ka rangers donni na a ka tila ka finiw donni na tiɲɛni bɛ se ka don a kun ka d'a kan jugu tɛ nin négocier jugu b'i faga de i b'a sɔrɔ sɔrɔsikɛ kelen bɛ seli la nka a bɛ ka mɔgɔ 200 de lakana est ce que ni rangers donni n'a bɔli o bɛ temps min ta a yɛrɛ ka fɔ rangers donni n'a bɔli ka ja hali ni seli yɛrɛ durée ye o de la silamɛya sariya ye jɛndi sɔrɔsikɛ ma a ka seli n'a ka rangers ye o de la cɛncɛn kɔnɔ aw b'a ye sahara kɔnɔ ni sɔrɔsiw bɛ seli mɔgɔ caman bɛna jɔ ka seli daminɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ jɔ ka sira lajɛ ni jugu tɛ nalen donc sɔrɔsiya tɛ kulonkɛ fɛn ye armée ye commandement de i b'a ta i ka marabaga ka i b'a ta i ɲɛmɔgɔ i b'a ta n'a y'a bila yɔrɔ min na i b'a ta yen de nka minnu y'a kɛ diinɛ ko ye minnu y'a kɛ tagabolo ko ye vraiment an b'u deli o de la an kɔrɔkɛ Sufi Bilali Jalo bɔra a ye nin kuma fɔ a ko an kana kulonkɛ armée la an ka taa ko ɲɛɲini o da ka d'an na an ka fɔ k'an bɛ armée kɛlɛ ko ka d'a kan ko sɔrɔdasi dɔ taara télé la ni sɔrɔdasi guloki ye ka taa kuranɛ kalan est ce que il a été mandaté par l'armée malienne d'aller réciter le Coran à la télévision Danbe TV est ce que o de kɛra wa donc n'i ye ko kɛ i ka hiérarchie ɲin'a ma a kɛra kuranɛ kalan ye o a kɛra e de yera ko la ko min ni e ni yeli man k'a la i ni ɲagati min ka kan o ɲagati bɛ b'i kan ka d'a kan armée sigilen don discipline de kan an tɛ se ka kulonkɛ an ka armée la o de la sɔrɔsiw ye sariya min ta k'an balimakɛ minɛ ne b'a dɔn k'a fɔ ce n'était pas méchant c'était juste pour que k'a yira la k'a fɔ a ye ko min kɛ tiɲɛ don a ye kuranɛ kalan ɲɔgɔn ko ɲuman tɛ ala ka dugukolo kɔ kan n'i ma dɛsɛ an faw caman bɛ armée kɔnɔ a caman b'u ka congé de ta ni congé dira u bɛ yɛlɛma misiriw kɔnɔ u bɛ yɛlɛma avions kɔnɔ u bɛ yɛlɛma fan bɛɛ i b'a sɔrɔ kalo kelen min bɛ d'u ma u b'o bɛɛ kɛ kuranɛ kalan de la an faw caman bɛ armée kɔnɔ wallahi ni ko cira i n'u cɛ i b'u ka diinɛ a bɛ bange a caman bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ an ka karamɔgɔ bazɛntɔlaw kan nka u ka sariya la u tagabolo la a min tɛ bɛn o fana tɛ bɛn dɛ donc au conseil islamique kana dan dɔrɔn ka taa médiation na au conseil ka sigi u ni ɲɛmɔgɔw ka kuma sɔrɔdasi kunda u ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye tiɲɛ don sɔrɔdasi tɛ se ka kuma kuma bɛɛ ni l'armée bɛ kuma hali u ka service de communication de b'u bolo DURPA sɔrɔdasi tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ bɔ ka kuma don o don o de la i b'a ye ni ko kɛra polisiw la olu bɛ bɔ ka kuma mais l'armée c'est la grande miette l'armée peut être considérée comme le dernier recours des forces de sécurité du Mali donc armée kɔnɔ discipline bɛ yen n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ majamu n'i y'a kɛ ka juguya ayiwa sariya b'i gosi voilà le fondement de l'armée malienne malgré tout ça Sufi Bilali bɔra ka kuma a ye min fɔ ne bɛ ka min fɔ a y'o de fɔ entre temps n ye mɔgɔ dɔ fana mankan mɛn un jeune Modibo Jalo bɛɛ ni hakilina don n bɛ ka kuma mɔgɔ minnu fɛ
Modibo Diallo bɛ se ka kɛ mɔgɔ min ni olu fɛla ko ye kelen ye nka ne bolo nin tɛ kɛlɛko ye. Aw y'a mɛn ko mɔgɔ dɔ minɛra k'a ye kuranɛ de kalan minɛra kabini Ala ka diɲɛ da Mali kɔnɔ ma deli k'o mɛn. Nka a fɔra yɔrɔ min na ko tɛni b'a la anw caman y'an da de tɛni ko kan ka taa bɔ kɔfɛ ka taa k'an bɛ kuranɛ ko kɛlɛ kɛ. Diinɛ ko kɛlɛ tɛ wuli yan dɛ. N'a bɛ min kunna ko nin bɛna kɛ occasion ye a ka ta sara walima a ka dimi don mɔgɔw la ayi hali Diko hali Hayidara hali Makiba hali Taraweleba a b'a dɔn k'a fɔ min kɛra nɔminɛli kɛra de ka d'a ka sɔrɔsi fini donna an balimakɛ Ibrahim Danjogo fɛ. Ala ka Danjogo ka baraji d'a ma. Kuranɛ kalanni dusu min bɛ Danjogo kɔnɔ Ala ka Danjogo garisɛgɛ halijinɛ la. Nka Danjogo bɛ baara min na Danjogo bɔra baara hukumu de kɔnɔ. O de la baara ɲɛmɔgɔ minnu ka baara ye ka kɔlɔsili kɛ n'u bɛ sara ta kama u bɛ sara min ta c'est l'argent des pauvres contribuables. U fana tɛ se k'u sigitɔ ye ka tiɲɛtɔ ye. O de la u bɛ wuli u bɛ se ka min kɛ u b'o kɛ joona pour ramener l'ordre au sein des forces de sécurité du Mali. Balimaw au conseil islamique ɲɛmɔgɔw taara kuma sɔrɔdasiw fɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ u ye Danjogo bila hali ni ye Usmane Solihu mankan mɛn i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw y'a kɛ min ye o tɛ. Nka u ko k'u ye kibaruya min sɔrɔ o ye kibaruya fɔlɔ min carinna réseau kan ko dɔ ye kuranɛ kalan k'u y'a minɛ ayi a bɛ tɔn min na o tagabolo o tɛ kuranɛ contrôle la. Misiri joli bɛ sɔrɔsi kan kɔnɔ o de la dɔw bɛ bɔ bi ko sɔrɔsiw tɛ silamɛ ye ko de la ko bière bɛ feere ko de la ko lait bɛ feere. A y'a kɛ Ala kama aw ka taa an ka kanw kɔnɔ aw ka taa lajɛ dans nos camps militaires o dɔrɔn tɛ feere dɛ intoxication de don. Misiri bɛ yen église bɛ yen hali Bamakɔ kasobonba kɔnɔ misiri tɛ yen wa. Aw bɛ kan jumɛn dɔn aw bɛ kan jumɛn dɔn ko misiri t'a kɔnɔ Mali la yan nɔ. Donc Mali ye silamɛ jamana di il faut pas que an ka don confusion dɔ kɔnɔ an kana to mɔgɔw bolo u ka emporter fou. O de la l'affaire Danjogo c'est un non événement. Danjogo ye erreur kɛ il a été c'est-à-dire que rattrapé par le conseil de discipline de l'armée malienne. O de kɛra nka delili kɛra sur le plan social fana ka bon ni ko bɛ an ka jamana kɔnɔ yan. Hali ni dɔw ko social de bɛ ka dugu ci. Balimaw an ka Usmane lamɛn et on revient minnu répliquera Sufi Bilali ka kuma kan peut-être ne ka nin kuma kɔfɛ dɔw t'a faamu ka d'a kan an tila kuma bɛ kɛ dɔw ka faamu wagati ye. M'a ɲini fana bɛɛ k'an faamu nka n y'a ɲini de n bɛ min fɔ mɔgɔw k'a mɛn u ka baara kɛ ni fɛn ye min ka ɲi min ma ɲi n'u m'an wele k'o fɔ n ye n'u ye n to fili la u ye n janfa dɛ. Donc an ka Usmane lamɛn et on revient. Nin ye kunnafoni ye k'a da an bɛɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw tun ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko an balimakɛ Ibrahim Danjogo sous lieutenant ko a ye gɛlɛya sɔrɔ ka bɔ a ɲɛmaw yɔrɔ k'a da k'a ye alikɔrɔna kalanni mun kɛ k'a sɔrɔ faso fini bɛ a kan na. O gɛlɛya in a kibaruya sela anw ma o conseil islamique ka sira fɛ arabadon seli fana kɔfɛ an fana ye wuli ka jɔ kɛ minisiri mun ɲɛsinnen don sécurité ma o ka sira fɛ ani minisiri mun ɲɛsinnen don diinɛ ko ma o fana ka sira fɛ fo k'an se jaabi ma bi o jaabi in ye mun ye bi dimanche dɔ in na mun bɛnna juin kalo tile 27 ma minisiri mun ɲɛsinnen don lakanda ko ɲɛ ma a ye kunnafoni di k'a fɔ ko ye yamaruya di ɲangi mun n'o tun taara k'o ɲɛsin an balimakɛ ma ko ka ɲangi wuli ne yɛrɛ fana y'an balimakɛ wele telefɔni na a ye o sabati n ye k'a fɔ ko ɲangi o ye ci sama k'a fɔ k'a wulila ka bɔ a kan o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ la ka Ala deli Ala k'an ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ jidi Ala ka bɛnseman di aw ma aw balimakɛ Imam Usmane Solihu Tarawele don o conseil diinɛ ko kalifalen don mun na a secrétaire fɔlɔ Ala k'an bɛn sababa ma. Balimaw nin ye Usmane Solihu Tarawele o conseil islamique ka section min sigilen bɛ diinɛ ko hukumu kan a bɔra ka min fɔ bɛɛ y'a mɛn donc a ka kuma b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ tun jɛngɛnna nka a ma bɔ walahi armée t'an kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ k'an bɛ siran ko arme b'u bolo ayi ne ka baarakɛden de ye armée ye les militaires sont mes employés u bɛ wari min ta ne de b'a wari di en tant que pauvre contribuable de la société civile nka n'u fana b'u jɔ kan min na a y'an k'o fana fɔ dɛ mun de bɛ anw bali nin bɛɛ kɔfɛ anw ka taa fɔ Ibrahim Danjogo an k'a wele an den don n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka Ibrahim Danjogo laja i bɛ cɛ caman ye Danjogo nɔfɛ yan vive Ibrahim Danjogo a ye kuranɛ de kalan an bɛ kuranɛ kɔ
seliba natɔ fila aw tɛ taa saga sa aw k'a di Danugo ma k'a lakari kuranɛ dun kɛ armée kɔnɔ o ye hɛrɛ de ye ka d'a kan Danugo kelen a bɛ se ka mɔgɔ hakɛ min na tuubi armée kɔnɔ Ala de b'a dɔn nka u ko de n'i bɔra publiquement i ye sɔrɔsiya sariya sɔsɔ aw ye jɔn ye min ye Danugo wele ko min y'a sɔrɔ à part les réseaux sociaux aw ye jɔn ye ka Danugo wele karisa nin y'i sɔrɔ an taara i ka so an ye foli kɛ an ye nin kɛ an bɛ se ka dɛmɛ min don i ma o ye nin ye ni silamɛw ka laɲini ye de kuranɛ ka lafasa kan kɔnɔ n'a ye mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a la aw t'u dɛmɛ Danugo bɛ yɔrɔ min na bi jɔn de ye laya d'a ma Danugo mɔgɔ bɛ laya la de a ye taa saga d'a ma a ka taa d'a ka denbaya ma au moins a k'a dɔn ko jama tun b'a nɔfɛ ka dɛmɛ ni kɛlɛ la pendant une semaine balimaw Sufi Bilali ka kumakan an b'o ɲɔngiri lundi nata n bɛna n'o ye nka min fɔra ka Sufi Bilali contredit ko Bilali ko surasiw ka hakɛ y'u ka hakɛ ye k'a tɛ jɛn n'a ye mɔgɔ ka surasiw ka hakɛ daraki u ye Bilali qualifié ko Bilali au conseil mɔgɔ ye ko pourquoi ko Bilali bɛ bɔ ka nin fɔ au conseil mana sɔrɔ liberté d'expression bɛ yan est-ce que Bilali jagoyalen don ka don au conseil fɛ sansara kɔnɔ ko la ko min n'ale hakilina tɛ kelen ye wa est-ce que au conseil sigilen don de ko jagoya ko bɛɛ ka don ɲɛmɔgɔw ka da fɛ ko la hali n'a y'a sɔrɔ siga bɛ ko min na au conseil mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ kalo ko la aw tun bɛ min donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka ji kɛ nin ko fura ye Ala ka ji kɛ nin tasuma la donc an k'an balimakɛ fana lamɛn Modibo Jalo bɛɛ n'i fɛla don dɛ an ka Modibo lamɛn an ka foli bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen k'a ka diinɛ a b'a sɛbɛn ma maa o maa bɛ yen ko alikuranɛ ka d'a ye alikuranɛ donko an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɔra ka Sufi Bilali ka video dɔ sɔrɔ vraiment a y'anw jigi misɛnya sabula kunu an ye kunnafoni min ta n'an y'a jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin bɛ yen n'o ye Daɲogo ye ko a minɛna ko sabula k'a ye faso ka tenni don ka taga alikuranɛ kalan n'a ye cérémonie kɛnɛ kan Usmane Solu yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma la k'u ye kunnafoni sɔrɔ Haut Conseil ka sira kan k'a fɔ k'a ye gɛlɛya sɔrɔ ko parce que k'a ye faso tenni don mais an bɛ mun de kɛ an bɛ Sufi Bilali an b'a ɲininka o tuma na Haut Conseil islamique ka ni kibaruya min n'a lasera Usmane Solu ma o tuma na Sufi Bilali tɛ Haut Conseil kɔnɔ wa Haut Conseil mɔgɔw de bɛ tilen k'a fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an kana farafarali kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya ba ninnu an k'a dabila nka vraiment ni Sufi Bilali ka ko ye a y'a yira i n'a fɔ a digira ale la mais kuma laban na an nana ye k'a fɔ ale bɛ k'a kɛ i n'a fɔ kuranɛ ko tɛ a ye tenni min don k'a y'a don ka taa kuranɛ kalan de a minɛna de ko munna k'a y'a don ko ka taa kuranɛ kalan n'a ye o de kunnafoni dara kan an y'o de fɔ k'a fɔ tenni sariyaw anw tɛ ɲɛ dɔw la dɛ Sufi Bilali ye kunnafoni min di k'a fɔ ko sariya min b'a la anw t'o dɔn ne kɔni tɛ ɲɛ dɔw la mais anw kɔni bɛ min fɔ a minɛna alikuranɛ de ka sira kan parce que a ye tenni don ka taa yen de ko munna a y'a don ka taa yen anw ɲɛ b'a la dɔw b'a don ka ko bɛɛ kɛ n'a ye kuma ma deli ka k'o la Mali kɔnɔ yan mais alikuranɛ ta ni kuma kɛra o la yali Sufi Bilali est-ce que e kun kan ka bɔ ka nin n'a ɲɔgɔnnaw fɔ wa vraiment a y'an jigila misɛnya dɛ o tuma Usmane Solu ye min fɔ k'ale ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Haut Conseil yɔrɔ o tuma e ni Usmane Solu aw bɛɛ tɛ ale Haut Conseil kelen de kɔnɔ n bɛ min fɔ maliyɛnw ye n'an bɛ taa an bɛ se an y'o de fɔ o b'a la k'an laɲini de nka an tɛ kuma an y'o de fɔ an tɛ kuma o mais n'an ko an bɛ kuma don o don n'an ko an bɛ kuma don o don an bɛ jamana ye an b'a basigili de nɔfɛ wallahi billahi ta'ala al-azim wa kuranɛ an b'a défend fo ka taa se an ka saya ma ni e bɛ seli e bɛ kuranɛ de kalan i denw b'o de kalan i denw bɛ madrasa de la mais ko dɔ y'o kɛ est ce que ni kuranɛ kalannaw tun ma wuli k'o dɛmɛ est ce que an tun tɛ jigin hali Usmane Solu ninnu na an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Usmane Solu ye kuma min fɔ a y'aw bolo kɛ k'o minɛ tan ye o de ye tiɲɛ yɛrɛ ye wallahi billahi Usmane Solu ye min fɔ a y'o minɛ o de y'a réalité ye mais k'a fɔ k'a bɛ minɛ an y'a ye dɔrɔn a ye nin bila dɔrɔn dɔw y'a ta k'a bila u ka pages kan ka sinna ka teliya k'o kunnafoni cari mais depuis ni ko daminɛna u ma deli k'a ta k'a bila u ka page kan mais u y'a ye parce que mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu de da donna nin ko la k'a ko défend o de ma bɛn u ma mais an bɛ min fɔ Sufi Bilali wallahi i ye erreur kɛ nin yɔrɔnin i ye erreur kɛ n kalina Ala la i ye erreur kɛ kuranɛ ko de don bi kuranɛ ko de don sini wala ni sariya min b'a la o k'a sariya fɔ Mali tenni a kana kɛ ko wɛrɛ ye hali min tɛ kuranɛ n'a sɔrɔ a ko in kɛra kuranɛ ka sira de kan wa alhamdulilayi o kuranɛ kelen Usmane Solu ninnu bɔra k'u da don a la a ɲɛna u ye Haut Conseil mɔgɔw ladon a ɲɛna u ye ministre de la sécurité a ɲɛna ministre min bɛ yen n'o bɛ diinɛ ko kunna o y'o ladon a ɲɛna wa a ko Ala y'a latigɛ tan de cɛ y'a bilala cɛ bilalen kɔfɛ ni Haut Conseil islamique mɔgɔw ka dɛmɛ est ce que Sufi Bilali kun kan ka bɔ ka nin kuma fɔ bi yan maliyɛnw aw k'a lajɛ bon jɔn de ye fitina wulila ye jamana kɔnɔ sisan jɔn de ye fitina yɛrɛ wulibaga ye jamana kɔnɔ n'aw ko fitina an kana kɛ ta fitina wuli ma ye mais jɔn de ye fitina wulibaga ye jamana yɛrɛ kɔnɔ sisan nin ko fila la Haut Conseil islamique Sufi Bilali e b'a kɔnɔ Usmane Solu b'a kɔnɔ mais Usmane Solu bɔra ka déclaration officielle min kɛ ne hakili la a kan ka t'o de ma wa walima e bɛ bɔ k'a fɔ mɔgɔw olu bɛ ka lakali nin cogo min na k'o tɛ i ko karamɔgɔ dɔ bɛ yen k'o ye danga kɛ o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye
mais tu manga do info de tu mango fore ko ko na ko tere a sufi bila vraiment an jigini nan yo ina kusuba an jigini na voilà ambo de fois l'islam oy hada wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaka wa turairana okambe balma oni tu Modibo Diallo Modibo tumenen ko fe ambise ka en profiter ni sujet ka conseil mindi walma ka information mi véhiculer o be talike au conseil islamique de Kunkan a daran klo kan soldats fa be san chaman bo o ba fo formation mi ma ko formation de base ko nous donnons la kaban aywa ko e dina ko banende ja danyo ko kera sababu ye kanado chapitre wore kono min nafa be se ka bonya au conseil bolo tiɲɛ do fɛn nafa tɛ se ka bonya ni kuranɛ kalanna nafa ye ayi mais min fana nafa bɛ se ka bonya o conseil bolo k'o sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn ja an bɛ se k'an to nin ko la ka ko wɛrɛ dɔn min bɛ armée kɔnɔ n'a bɛ ka dankari diinɛ la ani silamɛdenw ka hakɛ la u ko an ma ko n'u donna formation de base la ni ma fili kalo caman n'u donna ka ban dɔrɔn o ye seliko bannen ye donc nin kan ka kɛ o conseil ka ko ye ko min ka taa sɔrɔsiw kuma ɲɔgɔnya n'i yɛrɛ seli la i bɛ pini balimaw nin t'a damana kibaruya wɛrɛ ni kibaruya dama yɛrɛ tɛ bɔli kɛ wa donc an bɛ nin ko fana jaabi kɔnɔ nka lundi don komi armée tɛ kuma nka sɛgɛsɛgɛli barika bɛ na bonya bɛɛ n'i ka information ɲini ni fɛɛrɛ don an bɛna bɔ ni ko fana ye min ye diinɛ lakarili ye nka minnu bɛ bila ka formation kɛ denmisɛnninw kun olu ka tagabolo o ye mun de ye formation na caman bɛ kalo 6 kalo 7 kɛ u tɛ se ka seli fini min bɛ don ka seli musow t'o sɔrɔ k'o don bon cɛw fana i b'a sɔrɔ guloki kelen de bɛ d'u ma o guloki kelen bɛ mɛn u la dɛ silamɛya dun ye jɛlenya diinɛ de ye donc an bɛ nin jɔ yan yanni an ka dɔgɔkun nata fana kɔnɔ lundi d'honneur la k'an da don a la ka ɲɛfɔ balimaw ko terrain wulila chemin de fer o y'anw ta ye anw ye cheminodenw de ye ka d'a kan an faw ye baara kɛ chemin de fer de la kabini 2018 an tun ye kibaruya mɛn président IBK da a n'a ka ministre dɔw ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Kayi a ye discours min kɛ yen discours min ye Kayikaw ɲɛji bɔ ni Kayi cɛkɔrɔbaw ko k'u t'u ta yafa an baw ko k'u t'u ta yafa Kayi kɔnɔ ko IBK ye discours min kɛ k'olu tun hakili la ka fɔ a bɛ fɔ ko Mande masa Mande kɔnɔ k'a taara kuma fɔ Kayi min y'a to Kayika bɛɛ nisɔndiyara min y'a to Sɛbɛtukaw nisɔndiyara min y'a to dugu minnu bɛ sira la Tɛrɛrayi sira la ka daminɛ Jago ka taa Jo fo Badengo a bɛɛ nisɔndiyara ko terrain wulila ka d'a kan dugu bɛɛ tun sigilen bɛ commerce de kan terrain bɛ na hali 3h 4h du matin i bɛ musow bɔtɔ i bɛ cɛw bɔtɔ a bɛɛ bɛ taa ka t'u ka fɛnw feere o terrain min kun ko kibaruya fɔra président fɛ k'a wulila ko sisan ka to discours la k'u y'a wele ko partenaires ko k'u bɛ na hali arayi falen o kɛra promesse de campagne avant les élections o terrain o ko de donna ngalama la ministre min tun bɛ à l'époque Baba Moulaye yɛrɛ ko ten ko terrain sɔrɔla Afrique du Sud a ye photo ta ka jaw bila réseau kan balimaw Thomas Sankara b'a fɔ ko malheur à ceux qui bâillonnent la République malheur à celui qui bâillonne son peuple ko Ala ka danga bɛ mɔgɔ kan Ala ka tatiɲɛ bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min b'a ka jamanadenw tɔɲɔ wa Ala ka tatiɲɛ bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min b'a ka jamanadenw nɛgɛ i bɛ ka ni terrain min taara Kayi ni bɛɛ content ko terrain wulila c'est après de terrain experts tilala ka bɔ ka na tiɲɛ fɔ ka na kuma réalité fɔ an ye ko ngalon don ko terrain ma wuli ko terrain kunkolo kɔrɔ de falenna ko dilan ko terrain kunkolo kɔrɔ de dilanna olu cheminot kelenw fɛ pour que ka se ka chemin de fer bɔ degun kɔnɔ aw ni Ala cɛ o terrain kunkolo ka tila ka jɔ ten président ka taa terrain kunkolo min fɔra ko bɛ Afrique du Sud o ma na ja o tɛ tiɲɛ ye ministre min ye président accompagné kuma fu fɔ la o Baba Moulaye de démissionnera bi ka bɔ RPM na a bɛna taa parti min na Ala k'an n'o parti Ala k'an ko lahara ni Baba Moulaye donna parti o parti la an b'a dénoncer o de la cheminot tora kalo caman u tɛ sara sɔrɔ mais yanni terrain ka jɔ yɛrɛ fɛn fɛn tun b'a kɛ pour que chemin de fer ka se ka sauver a bɛɛ tun fɔra fanga ye komi i bɛ ka nɛgɛ ye avion de ye a wagati n ka pan dɔrɔn n ka taa dɔrɔn ka taa Paris États-Unis Canada des visites diplomatiques a bɛɛ ministre tun bɛ IBK ka gouvernement na minnu tun bɛ foronto feere entre Bamako et Dakar a tigiw b'a dɔn kan bɛ jɔn ma chemin de fer binna bɛɛ sigilen ɲɛna o fɔ promesse min taara 2018 ja o ma kɛ tiɲɛ ye chemin de fer baarakɛlaw ye grève de faim kɛ ka t'o rayi kɔnɔ k'u da ye u ko k'u bɛ hɔrɔnya ta ni lebu ye mɔgɔ caman sara a fɔra ye ko chemin de fer baarakɛla min sara bi degun ni tɔɔrɔ ni kamanagan ni sɔnja
ko bɛ taa jɔ fo mɔgɔ 27 ɲɔgɔn na n balimaw 27 personnes de sara u ka hakɛ bɛ jamana la u denw bɛ u ka du bɛ syndicat kulu ka dɔn u bɛ k'u ka hakɛ min ɲini pour k'u ka sara Magafili ye dɔ kɛ nka chemin de fer kabini mois de janvier chemin de fer baarakɛlaw ma sara Ala y'a kɛ chemin de fer techniciens de y'u bolo di ɲɔgɔn ma terrain kɔngɔlo kɔrɔ minnu bɛ yen n bɛ segin a kan terrain kɔngɔlo kɔrɔlen don arayi kɔrɔlen don wagon kɔrɔlen don o terrain kɔngɔlo n'a fɛnw bɛɛ o de wulila ni bɛɛ content don ko terrain wulila cheminot kan ka fo bi u ye fɛn min kɛ u y'a yira gouvernement na anw da balo bɛ nin na anw ka du balo bɛ nin na wa anw jagoyalen don ka nin kɛ ka ɲɛ n'a b'a accompagner a y'an accompagner sinon jigi foyi tɛ anw na ni terrain tɛ ala techniciens de filɛ nin ye ka locomotive la wuli filanan fana bɛ nalen o terrain kɔngɔlo de wulila o don ka bɔ Korofina ka taa Tour cɛ GMS da la Tomukurabugu min ye terrain tɛmɛyɔrɔ ye terrain ye n kunbɛn Tomukurabugu Mamadu Konate da la Tomukurabugu musokɔrɔbaw bɔra minnu ka kɛnɛ minnu man kɛnɛ ani Dar es Salaam bɛɛ bɔra ka terrain tɛmɛtɔ lajɛ ka d'a ka terrain ye badenyaw kala a ye sinjiyaw kala a ye dugu jɔ terrain bɛ hali Kayi kofɔ ka d'a ka Kayi la cité des rails terrain kan ka kɛ Mali symbole de ni terrain binna o kan ka kɛ degun de ye jamana ma mais malgré tout bɛɛ bɛ ala ko terrain wulila ala b'a dɔn min bɛ yen anw ko min kɛra alerte de kɛra anw b'a to fɔlɔ terrain ka voyage daminɛ n'a ye voyage daminɛ an b'a fɔ ko terrain wulila balimaw entre temps nka lundi tɛmɛnen n tun ye wele bila syndicat ɲɛmɔgɔw ma terrain ko kuma la u ye min fɔ an ye les syndicats du chemin de fer kalo 6 u tɛ sara des pères de famille voilà le Mali mon frère voilà la République anw ko nin de ma ko jamana ani chemin de fer mɔgɔw ye baro min kɛ yan'o cɛ terrain wulila terrain ye mankan fɔlɔ min bɔ an k'o lamɛn fɔlɔ an ka sɔrɔ ka na chemin de fer kun la cogoya min na o tɛ ɲa fɔ poste important i b'a fɔ les postes clés balimaw nin ye terrain mankan ye donc sisan chemin de fer mɔgɔw ni ye baro min sigi terrain ko kan ni terrain wulili ye tiɲɛ ye ni tiɲɛ tɛ an k'o lamɛn waati tɔ man jan bilen nka lundi don walahi a ye maa kɔnɔ 21h n bɛna les remparts kan an da bɛ don ko caman na dɛ la vie chère waati y'an koro nka lundi an bɛna an ka chemin de fer mɔgɔw lamɛn an ye baro min sigi terrain wuli ko kan. Ne tɔgɔ Brahima Kulibali section syndicale unique INTM du chemin de fer secrétaire général ye. I kelen mana bilasiralen don ni baarakɛɲɔgɔn dɔ ye an k'ale fana ɲininka komi a fana bɛ studio kɔnɔ yan. Ne tɔgɔ Yusuf Keita ne Brahima Kulibali min présenté sisan o ka adjoint directeur de ne section syndicale unique INTM Sopafer la. chemin de fer n'a fɔra peut-être anw minnu bɛ bɔ Kayi anw caman bɛ content mɔgɔw bɛ sigilen makɔnɔli la a bɛ san caman bɔ bi a bɛ san 3 ɲɔgɔn bɔ nin ko in bɛ sen na nka kɔsan danni na a bɛ ka dan tulo kan ka fɔ terrain bɛna wuli fo ka kɛ u ye terrain dɔw yɛrɛ bɔ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ka taa Tour cɛ ka na mɔgɔw caman nisɔndiyara ka fɔ terrain bɛna wuli chemin de fer kunkanko kibaruya bi ni ko i b'a fɔ Mali kɔnɔ a bɛ mɔgɔ caman intéressé dɛ surtout dugu minnu bɛ terrain sira kan ka taa chemin de fer ko bɛ lahala jumɛn na bi. Alhamdulillah Rasjal chemin de fer ko an bɛ a ko kun kan pour que a ka wuli exactement secrétaire général adjoint Yusuf Keita bɛna se ka dɔ fɔ machine ko kuma na machine min bɛ taa ka segin la chemin de fer wulili ko bɛ programme min na o ye programme de relance ye ne hakili b'a la en octobre 2019 communication écrite donc que la ministère des Transports fait par rapport à un plan d'urgence de reprise de trafic voyageurs et des marchandises entre Kayi et Bamako. Donc au plan d'urgence de reprise et exécution de Bessena a hakili la ni accompagnement kɛra a ɲɛma c'est-à-dire baara mun bolo dalen don ni mun yɛrɛ kɛlen don ka ban ni jamana ɲɛmɔgɔw ye o jɔyɔrɔ la ka se ka o tɔ lase ni ala sɔnna ma chemin de fer bɛ se ka wuli. Monsieur Keita i ye nin kɔrɔfɔ ninnu mɛn chemin de fer wulili ko la chemin de fer bɛ lahala jumɛn na e fana bɛ se ka mun fara nin kan. D'accord n ka secrétaire général ye min fɔ Rajal a ye kuma bɛɛ fɔ dakuruɲɛ kelen na parce que chemin de fer tɛ société ni a jɔra ka san 1 ni san 2 kɛ k'a bɛ se ka girin ka wuli a bɛ i b'a fɔ bamananw ka kuma sama binni wuli ka gɛlɛn a ye relance min fɔ ni o accompagnement si ça fait pas défaut n'o ma fiɲɛma don o ko la a ka ca ala fɛ a wulili tɛ problème ye parce que ressources nécessaires bɛ yen en être humain
ka se ka a baarakɛbolo kan pour que ka se ka wuli. Bon n'a fɔra chemin de fer an b'a dɔn k'a fɔ Mali kelen tɔgɔ tɛ fɔ a la, Mali ni Sénégal de bɛ fɔ a la. An bɛ don min na i ko bi chemin de fer kɛra an kelen ta ye wa walima halisa jɛka baara de bɛ sen na wa? Alhamdulillah Rasjal. Bon an bɛ don min na i ko bi programme min bɛ programme national do parce que n bɛ hakili lajigi kɛ dɔɔni. Chemin de fer taale concession na en 2003. Mali ni Sénégal de jɛla k'a ka chemin de fer privatiser quoi, c'est-à-dire a y'a tɔnɔmada. Donc o kɛla a kun dilen don mɔgɔ kelen ma. Ala nana kɛ o baara ninnu ma se ka taabolo a ma se ka sira sɔrɔ ten. Donc u nana dansigi o baara ninnu na en 2015. Donc 2015 préavis de la concessionnaire ma. Mars 2016 toujours jamana fila jɛla ka u bolo di ɲɔgɔn na ka jɛkulu dɔ sigi n'an ko ko organe de phase transitoire. Jamana fila bɛ jɛ ka baara kɛ. Donc ala nana kɛ gɛlɛya caman fana nana ye o organe de phase transitoire kɔnɔna na fo kana se janvier kalo tile 31 ma san 2020. Donc o jamanaw ye dan sigi o organe de phase transitoire la. Donc dan sigila o la o date la. Donc a fɔla ko bɛɛ ka i ɲɛsin i ka mɔgɔ ma c'est-à-dire cheminot min bɛ Mali la Mali b'a ɲɛsin o cheminot tali ma, cheminot min bɛ Sénégal b'a ɲɛsin a ka cheminot fɛngɛli ma en attendant que u ye baara min boloda nouvelle réforme institutionnelle sɔnni o ka sigi kala kelen kan. Donc an bɛ phase min na an bɛ se k'a fɔ Mali ni Sénégal bɛɛ n'a damana chemin de fer dɔ bi ka taa se fɛngɛ ma. Keita a yira k'a fɔ chemin de fer fana train bɛ boli sira min yɛrɛ kan n'o yɛrɛ ye ko mɔgɔw kelen bɛ ka taa so jɔ ye. O bɔlen kɔ a la a yira k'a fɔ mɔgɔ caman fana y'o rail ninnu bɔ u bɛ ka feere suguw kɔnɔ. Chemin de fer bɛ se ka wuli k'a sɔrɔ nin ko ninnu bɛ sen na wa? Alhamdulillah arajala an ye ka kuma mɛn mɛn dan ye mɛn tigila de ye. Araye ko kɔni ka bɔ Kulukoro ka taa fɔ Diboli o li min bɛ o b'a nɔ la. A bɛ se ka kɛ sow jɔra ka surunya o rail la mais o rail tun b'a nɔ la mais a nana se yɔrɔ dɔ la. Ka bɔ Moribabugu ka bɔ Korofina un peu ɲɛfɛ dɔɔni ka taa fɔ Kulukoro y'o rail wuli effectivement o rail wulila mais an ka problème bɛ yɔrɔ min na sisan an ka problème bɛ secrétaire général min fɔ problème d'ordre national de bɛ yen parce que société de patrimoine bɛ baara kɛ nɛgɛsira kan ka bɔ normalement Kulukoro ka taa da Diboli o dan de y'o ye mais an bɛ yɔrɔ min na sisan volet voyageur o bɛ sauver cogo min ka bɔ Bamakɔ ka taa Diboli o de fɛrɛ bɛ ka tigɛ bon siraw so jɔlen bɛ siraw kɛrɛfɛ o ye tiɲɛ ye mais disposition talen don état yɛrɛ fɛ pour que ka SOPAFER bila a ka sariyaw kɔnɔ u ka wuli parce que a jɔli ka nɔgɔn n'a cili ye a cili bɛ na ni sira caman ye mɔgɔ caman bɛ don a la tribunal ko b'o la ko wɛrɛ b'o la an ka direction kɔni tɛna se ka baara kɛ k'a sɔrɔ olu so ninnu gunnen bɛ araye la u kan ka wuli cogo min na n'u sigira sigi cogo min na ni sigicogo ɲuman tɛ u bɛ wuli mais ni sigicogo ɲuman don k'a tɛ araye ɲɛsira la parce que a bɛɛ fɛnɛ SOPAFER fɛnɛ ka budget de fonctionnement kɔnɔ ka yɔrɔ dɔw di b'o la ni olu dilen don dicogo sariya cɛɲuman na problème foyi t'o la mais n'a ma di a bɛ wuli dɛ. mais Keita chemin de fer fana n'i y'a ta k'a lajɛ chemin de fer arayi fanfɛla ninnu ka bɔ Malitel da yɔrɔ ka taa bila fo Babemba yɔrɔ anw ka jate la a yira ka fɔ bɛɛ ye chemin de fer ka yɔrɔw de an y'a ye yɔrɔ ninnu yɛlɛmalen bɛ ka kɛ suguw ye chemin de fer jɛlen de bɛ n'a ye walima a ko bɛ cogo di? Bon i ye kuma min fɔ Arajalo diyara n ye parce que yɔrɔ mun kɛlen bɛ sugu ye parce que i b'a dɔn dugukolo ye bɛɛ lajɛlen dugukolo ye jamana de ta ye état de ta ye bon ni état ye sariya sigi a bɛ se ka dugukolo ɲini dugukolotigi fɛ k'a ka baara kɛ a kan n'a tɛ dugukolotigi ka baarakɛta n'a tɛ don o ka sariya kɔnɔ n'a t'o ka baara la tiɲɛ u ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'a kɛra sugu ye kuru kɔnɔla dɔw de don u y'a ɲini chemin de fer fɛ k'a kɛ sugu ye en entendant parce que mɔgɔw tun bɛ voie publique kan u y'a dilan u ni en son temps chemin de fer direction kɔrɔ min tun bɛ yen ani état y'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ sugu ye on va voir sisan an bɛ yɔrɔ min na komi yɛlɛma de bɛ ko bɛɛ kɔnɔ SOPAFER de bɛ yen on va voir ni SOPAFER ni a b'olu si ça ne dérange pas peut-être que u kan ka
ou formaliser cogo min u ka t'u place la SOPAFER bɛ se k'o kɛ mais si ça leur dérange n'a bɛ SOPAFER déranger SOPAFER b'a bɔ yen parce que u bɛ SOPAFER ka compétence kɔnɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan SOPAFER de jɔlen don ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi national k'o assurer. balimaw nin de bɛ dan sira aw ka bi kunnafoni na aw balimakɛ Rajal Tundu Rampart kan k'aw bɛɛ